bi ni yaye an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ kan bi kunnafoni min b'an bolo ka a ɲininkali tɛnku an balimakɛ Elbesu Cam na o de ka fɔ kunu juin kalo tile 28 kɔnɔna la gouvernement ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la ka kalata dati fɔ an ka jamana kɔnɔ ayiwa Elbesu Cam ni ce ɲagali ni ce ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ayiwa kunu a yirala ka fɔ ko gouvernement kɔni y'a ka kalata kɔni don fɔ ayiwa o ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen est-ce que an tɛna an tulo man da k'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ an ka sanction kɔni wulilen ka bɔ an kan ayiwa ɲagali i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kunu fɛn min ye gouvernement ye à travers le ministre de l'administration territoriale le ministre Abdoulaye donc ale ye maa wele ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kalata la n'o ye parti politique ye fo ka taa se société civile fana ma donc u ye lajɛ kɛ lajɛ min senfɛ u ye chronogramme dégagé chronogramme min bɛ tali kɛ kalata minnu kan ka labɛn transition fɛ walasa ka transition kuncɛ donc n'u u y'o chronogramme labɛn maintenant k'a ta mars 2023 ka taa bila fo février 2024 kɔnɔna la i b'a ye fɛn min ye kalata ye référendum ani collectivité kalataw fo ka taa se présidentielle ma olu bɛɛ kan ka kɛ o tranche kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko a kalataw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye kalo 3 kalo 4 u kɛlen don ka o de don kalataw ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ ko fɛn min ye chronogramme ko in ye CEDEAO ye lajɛ min kɛ o fana u ka laɲini fana kun y'o ye k'a fɔ ko Mali jamana transition furancɛ ɲɛmɔgɔw u ka se ka chronogramme f'u ɲɛna chronogramme min u bɛ se ka kalata kɛ min kɔnɔna la bon durée de la transition yɔrɔ o kɔni o jalatigɛra déjà Mali gouvernement fɛ Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ ko o bɛna kɛ kalo 22 kɔnɔna la n'o ye san 2 ko bɛna kɛ o kɔnɔna la donc ni kalata in fana kan ka labɛn ka kɛ o fana période in fana bɛɛ kɔnɔna la donc i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye juillet kalo tile 3 nata in CEDEAO kan ka sigi tuguni ka kuma Mali ye ni avancée minnu kɛ k'a ye k'a fɔ est-ce que avancée ninnu a bɛ a kun bɔ sanction ka se ka ta ka bɔ an kan n'o ye gɛrɛntɛ ye o kan ka se ka ta ka bɔ an kan wa walima ni a kan ka kɛ cogo min na en tout cas le 3 o kuma kan ka kɛ nka déjà an bɛ se ka min fɔ o de an bɛ ka min bɛ kunnafoni di siraw fɛ caman fɛ minnu tulo sɔminen don kosɛbɛ o de ye k'a fɔ ko Mali transition ɲɛmɔgɔw u ye avancée baw kɛ kosɛbɛ fɛn min ye laɲini minnu kɛra u fɛ n'o ye CEDEAO ye ka walasa embargo ka se ka wuli ka bɔ an kan k'a ye k'a fɔ ko avancée belebelebaw kɛra a kɔnɔna la et que hali don n'a nataw la u bɛna se ka avancée caman kɛ a kɔnɔna la de telle sorte que fɛn min ye le 3 juillet nata ye u ka kɛ embargo u ka kɛ a wuli ka bɔ Mali kan pewu donc ɲagali je pense que chronogramme ko in a jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ a jɔyɔrɔ bonyara a samasaba cayara kojugu a timitaba cayara a sikasika barika bonyara nka ala barika la kunu chronogramme kɔni sera ka dégager donc a tɔ ye paramètre misɛnnin minnu ye je pense que autorité de la transition u bɛ sɔn ka olu paramètres bɛɛ régler ka bɛn ni juillet kalo tile 3 ma walasa lajɛ min kan ka kɛ o lajɛ bɛ se ka Mali ka sanction wuli ka bɔ a kan cogo min na walasa an bɛ se ka fiɲɛ sama dɔɔni ɲagali parce que diɲɛ bɛ ka gɛlɛya diɲɛ bɛ ka gɛlɛya ka sɔrɔ ɲagali déjà embargo bɛ anw kan sanction bɛ anw kan a tɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ kan yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ ka tɔɔrɔ olu bɛ ka ɲani ko kuma bɛ embargo bɛ anw kan embargo bɛna wuli fana ka sɔrɔ diɲɛ gɛlɛyalen fana don donc c'est pas du tout facile donc an bɛ an sigi sisan k'an tulo mada kan le 3 juillet ko makɔnɔ min mana b'o la an n'aw lase an filɛbagaw ma. Ayiwa an kɔni bolo nin bɛna kɛ ni sanction in kɔni wulilen ka bɔ an kan comme an balimakɛ Elbesu Cam y'a fɔ cogo min an bɛ jɛ ka dɔ wuli kɛ an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔw olu kɔni ye caman kɛ wa an bɛ ala deli ala ka to nin ka kɛ bɛnkan ye CEDEAO maaw ni an ka cɛmancɛ fanga maaw cɛ ayiwa an balimaw ni de kɔni tun ye an ka bi kunnafoni cɛman sujet aw kan bɛ an ka